Cherifla Flebaw ambi aubela jele foka walingmando an fleba munun be Mali kono Mali ko kanga fuli ananga walingmando be kata bela jele ama nyina Allah taala fa ala kan nema ka hina ka baski Allahu taala ko dinin aubela jele ma anga na nyinu wala ka sabati anga jamana ala ka baski do akono jamana ala ka baski do akono jamana amma nyini Allah taala fe malien den kilingil nabi yoro yoro am bela jele ka je ka do ka anga jamana ala ka baski do akono ala ka ja ka teme kroleka ko fe ambe fuli walingmando amata ka di anga sobu mama Maulana Sharif Usman Madan Haidra mbadi alidini bara bela jele sobu mai ambe do kai ka do nyina fe ala ka shini kene anaka labongu nyuma ala ko diana manaka dema bela jele mbadi otemene ko yananga do bara la andeme babaw mamunu mandeme ni bara na mbufu krengren yana moto TVS foka tase moto royal fara moto TVS ka nimbe moto dagabanaw ye moto munu ni ukolo ka gele ushikacha wa uti essence chamanjini moto royal fara moto TVS ka abonimbe mako fata ani nani foka tase anga sorezo ma bi soro fata nani bela jeli ala ka sukuja ala ka gaska mandanu bela jeli ma otemene ko ambe kene minka odi kene minti dugo awla min dugo leti awla min ni bela jeli ba fo Ousmane Traoré Otes sisawane mbadi halbi ana lebi nywanve aka minen dagabana munu ni bela jeli be ka gira ka bi ni bela jeli be ka nyafo krenkene yana friko ventilateur nimbe marki otesu panosoleil nimbe marki otesu fuka tase hakaja furazi minu allakika gure nyumaw ni bela jele mesro Ousmane Traoré sisa wanefe fuka tase television ma fuka tase fe be akurama fara batterie maka nama wele ko électronique minaw batterie bi clé bi fe munu charger ka nye ka kisa koy courant mi fe munu charger ka nye ka kisa koy ni bela jele bi soro Ousmane Traoré Otes sisawane alefi ampulu dagabanaw ampulu munu hal ni courant tikela ubi mene ifi hal ni courant tika so bi mene ni bela jele be soro Ousmane Traoré sisawane mbade aka butiki babili badale le fleni golona kren yana ka nyesi doafia ma choi yani ka se kabrudo ma ni temena Mali burula ka teme pharmacie la ibina Otes butiki bele ba soro ni dona kono nimisi wasa da climatiseru frigo asigita na glotaw bafulu nimbe bi soro aka butiki bele ba flafana da lembe bala kale ka kare la do ke fla be butiki flana fara butiki sabana ka bala kale ka kara beto ngume nywana Otes be fuka tase ayre jabala bi yorom na ayre be butiki bele ba mina damana na nabi wule ko emebulu turila la Otes a chongoni be ni mugo baka mina fo fena numéro munum bi affiché aw nyekoro ay wuleli kala ani Otes be karnyona almami ale adwa ke mimbi min representai aka golona butiki bilibili ba min da lebe strada la nawna almami kafara baraka nyoaka ni bela jele be ka aw kono songo damatemenja ani nimsi wasada aw ni chala ka sukuja ala ka gaska nywanu bela jele ma bado nyingali e fly nyingali kilo niya jabi Ousmane Traoré sisawane aka ampulu daga bana marki Otes aw ba do ka kora katima onga amodi aw ma fufalaki kafara ka torshuka kafara fewreka domolo chamambia ambe odi aw ma fufalaki nyingali folo odi pont de martyr a daile la sajume 3e pont au Diabila au daile la le 22 septembre 2011 mais pont de martyr odi majabi o bambolo kafara nyingali la da nyingali ka ni fenoy abi dumnike ka dumnike atifa o fejbe nyingali fla de be ambolo bi marki Otes ka demena insha Allah na tigela mina aw na to asigiro la ka temena baba ni che mama anje somo ko be nyado bashi konte ela bashi boyte na wala idenge aba fe ka ambolo dima ambolo mi ngele bi kena fo clip menena ka su o kadi kon o kadi ni fe no de abi dumuni ke ka dumuni ke atifa marki Otes ka ambolo ni gena ba dimo kadi abi dumuni ke atifa fejbe ndodo baba wala ay wakambe ndarga ni che manti nyado bashi kontila bashi futina ni mine ni ampulu de marki Otes Ousmane Traoré ka ampulu min niya mene kaso abiki na fo dugu jeledu ni nzoro li kade kon ko sebe pont de martyr Bamako pont volo ba rodo ko adela la sajbe akilitola ni fendoy abi dumuni ke ka dumuni ke atifa fejbe
Ah, masro fana. Aywa kambe. Ini baraji. Nchogola. Ngoro ni ce. Manche. Bashi tila. No bashi. Bi ampulu fe. Awo. Marki otesi ka ampulu ba fe. Ba fe. Nga mena nyingal do kila niya jabi. Mi otesi ka torshi kilindi ma torshi mi yeli ke. Abi yeli ke rojane. O kadi kon. O songa je. Ika président de la République ba do. Ete président to do. Ma toro. Ne ko am furumuso to aydi. Furumuso. Aha, première dame to aydi. Antu toro. To do. Wa kabe. Ngoro ni ce. Ba som. Bashi te ela. Kan bashi fote. Mba fe kay ngal do cengu nay do kedu. Ni gayna ti nimisa. Hôtesse Ousmane Traoré sisa wane. Ale ka ambulu do akay kujugu. Ni kelimene ka sogone bi ala kale ko dugu jela ni zoro likadi. A soro likadi. Ka président ibri Mugar Keita ibado. Ha? Ika président. Ibado. Nga président. Modo. Ne ko afurumso to aydi. Na ta afurumso do. Aywa ngoro ambulu talaki da. Ngoro ni ce. Awa anche. Bashi tila. Bashi fote. Mba fe kay ngal do kila. Ni gena Ousmane Traoré ka ambulu kuma bayin. Hôtesse marqué hôtesse mba di makadi. Awa kadi. Ni fendo abi dumni ke ka dumni ka tifa kadi o fej be. Ibe dumni ga dumni. Ngoni fedo di abi dumni ke ka dumni ka tifa o fej be. Pili. Pili ni pili dati bana do ta fale. Aywa kambe ngoro. Ngoro ni ce. Manche. Bashi te la kon. Ba so etena. Ni mine. Ni ne ambulu marqué hôtesse. Ni kuma bayin. Ni gena ba di ma. O kadi kon. Ko sebe. Ika président ibado. Manga président, mali président mado. Ne ko am furumuso to aydi. Aminata Maiga. Otmana ika fenta. Tanai. Kambe ha? Merci. Ngoro ni ce. Manche. Bashi tila. Bashi fote. I dogoni mina ngal do kila ni gena. Mini ampulu ndima hanne kuranti ka so abi mene. Marke hôtesse do. Ni soro li kadi. Awo. Ni fendo di abi dumuni ke ka dumuni ka tifa o fej be. Ka dumuni ke. Ka Atifa. Achera neto javido. Aywa kambe ampulu talaki da. Merci ha. Ngarga ni ce. Amanche. Bashi tila. Bashi fote ala. Bi ni ampulu infe. Hanni kuranti ka so abi mene. Marke hôtesse do kadi kon. O kadi. Ibi pom Bamako pom folo ibado. Mado. Ne ko ada la sajbe. 1994. 1994 ngoro ke doni bije kambe ha. Merci. Ngoro ni ce. Manche. Ni mine. Ni bedna. Ni ngado ko ngana menena. Ibe ala kale ko dugu jele du bi kaso. Ni ngadi kon. Awa kadi. Ni fendo di abi dumni ke ka dumni ka tifa fej be. O natai. Nyedo ko armadi nata tifa. Ngangeme kammi ga jabi. One ta intikili doni kambe ha. Ini ce. Nje goro. Awa sawa. Ambulu ngadi. Awa. Ni gena ba dima hôtesse do. Amne. Ni fendo di abi dumni ke kojugo atifa. Ka dumni ke atifa fej be. Ni ampulu nyera de. O ya ampulu nyera de ya. Ampulu be kuran sama aba sama tefo. Na tigela du. Me ota fale on. Ngo ya baleni. Na tigela ya banini pe kambe ha. Ngoro ni ce. Banje. Bashi tila. Alhamdulillah. Ni ne ampulu marqué hôtesse. Aka dogo nga yele kabu ni gena ba dimo kadi. Inshallah. Ni fendo di abi dumni ke ka dumni ke atifa o fej be. Aba dumni ka tefa. Aye jigibi doka. Ambulu. Ambulu ote kabe. Ngoro ni ce. Manche. Ambulu mine. Alhamdulillah. Ni tala nae. Ibina doka fo ambulu mindo marqué hôtesse do. Nga petini ta do ma do ko. Ibado. Otmana ni tala gena bitana. Bamako pom folo ibaro do. Bamako pom folo ma do babili koroni. Aha, lu ada la sajme. Babili koroni ha. Depuis toi vous na sanflana. Ngoro kabe. Ngoro ni ce. Awanche. Bashi tela. Alhamdulillah. Ni mene. Marqué hôtesse do. Hakle ibado. Nkanga ka don. Ni gena ma dima ampuli nga dogo nga yele kabu ashika cha. Mba dima ni gena kadi. O kadi ko sebe. Ni fendo di abi dumuni ke nga tifa. O fej be. Ni fendo da abi dumni ke ka tifa. Oy hagli. Ala ka glin mandama. Nga iteme na nga question krefe doni kambe ha. Ndarga eni ce. Manche. Bashila. Bashwete. Mina nyingal do tenkuna.
n'i y'a sɔrɔ mi hôtesse ka ampoule kelen d'i ma e bɛ mun k'a la ne ye ampoule in sɔrɔ. Ne b'a dɔn an so. I b'a dɔn aw ka so nin fɛn dɔ de a bɛ dumuni kɛ a tɛ fɔ fɛn jumɛn. Kaburu. Ala k'a n'o cɛ janya i ka nin kuma in ye tiɲɛ ye dɛ nka an kɛ mɛ ka min ka jaabi a n'o ka jan dɔɔni ha kan bɛn merci. Baba i ni ce. A b'an cɛ. N ɲɛ dɔn basi kɔni t'e la. Basi foyi tɛ n na. I denkɛ a b'a fɛ ka ampoule d'i ma min ka ɲi marque hôtesse n b'a d'i ma o ka di i ye kɔni. O ka di n ye kosɛbɛ. Bamakɔ pont fɔlɔ i b'a yɔrɔ dɔn. Bamakɔ pont fɔlɔ. Babilikɔrɔni. Awɔ n b'a yɔrɔ dɔn. Ne ko a dayɛlɛ san jumɛn. N b'a yɔrɔ dɔn nka a dayɛlɛ san sa. A filɛ Musa Bilentu la. Sotiba. Bamakɔ pont fɔlɔ b'o yɔrɔ la. Nka a dayɛlɛ san jumɛn. A date bɔra n kɔnɔ tiɲɛ yɛrɛ la wa. Nin ye tiɲɛ Baba cunni kan n'o tɛ i b'a dɔn Ala ka si d'i ma kan bɛn ha. Baba n ce. A b'an cɛ. Basi t'i la. Comment ça va? I denkɛ bɛna ɲininkali k'i la. Nin ye marque hôtesse ka ampoule ye a ka dɔgɔ nka yeelen ka bon n b'a d'i ma a ka di i ye kɔni. Nin ye fɛn dɔ de ye a bɛ dumuni kɛ ka dumuni kɛ nka a ti fa o fɛn jumɛn. Fɛn dɔ bɛ yen a bɛ dumuni kɛ ka dumuni kɛ mais a ti fa. Bon o ye dugukolo ye. Nin ye tiɲɛ dugukolo y'a jaabi dɔ ye nka an kɛ mɛ ka jaabi kɛrɛnkɛrɛnnen t'a la i tɛmɛ n'o kɛrɛfɛ dɔɔni Ala ka si d'i ma i ni baraji han. N kɔrɔ ni ce. A b'an cɛ. Basi t'e la. Basi foyi t'a la. E bɛ ampoule in fɛ marque hôtesse i bɛ nin fɛ. Awɔ. N b'a d'i ma n'i gɛnna. I b'i pont sabanan dɔn Bamakɔ pont fɔlɔ i b'a dɔn. Awɔ. Bamakɔ pont fɔlɔ i b'a dɔn. Awɔ. A fa jumɛn fɛ. A filɛ nin ye Badawolo la. Bada la. Ne ko a dayɛlɛ san jumɛn. A dayɛlɛ san min na 1954. 1954 dɔɔni dɔrɔn de y'i jɛ. Merci ha. N kɔrɔ ni ce. B'an cɛ. Basi la. Basi foyi tɛ n na. N bɛna ɲininkali dɔ k'i la n'i y'a jaabi n bɛ nin ampoule in d'i ma marque hôtesse a ka di ye. Awɔ a ka di n ye. Nin ye fɛn dɔ ye a bɛ dumuni kɛ ka dumuni kɛ a tɛ fa fɛn jumɛn. Est-ce que o tɛ tɔn ye. Tɔn o tɛ kan bɛn. N terikɛ ni ce. Basi la. I b'an ampoule fɛ. Awɔ. Bamakɔ pont fɔlɔ i b'a yɔrɔ dɔn. Awɔ. A dayɛlɛ san jumɛn. 1992. O tɛ kan bɛn. N terikɛ ni ce. Ŋɔni ci. Basi t'e la. Basi foyi tɛ n na. Nin ampoule in sɔrɔli ka di ye. A ka di ne ye kojugu. Nin ye marque hôtesse de ye i bɛ nin dɔn. N b'a dɔn kojugu. Ne ko nin ye fɛn dɔ de ye a bɛ dumuni kɛ kojugu a tɛ fa fɛn jumɛn ye. Sama. Sama o tɛ kan bɛn. Sama tɛ. An ce. A b'an cɛ. Basi t'e la. Basi foyi tɛ. N b'a fɛ ka ampoule in d'i ma nin ka ɲi kojugu n'i ye nin sɔrɔ a ka di ye. A ka di ne ye. E b'i pont fɔlɔ yɔrɔ dɔn Bamakɔ pont fɔlɔ i b'a yɔrɔ dɔn. Ne b'a dɔn. Ne ko a dayɛlɛ san jumɛn. A dayɛlɛla san jumɛn. En 1985. 1985 dɔɔni jɛ kan bɛn han ampoule tala k'i da. N kɔrɔ ni ce. N b'a ni ce. N ɲɛ dɔn basi kɔni t'e la. Basi foyi tɛ. N b'a fɛ ka ampoule in d'i ma nin ka dɔgɔ nka yeelen ka bon hôtesse ka ampoule don i b'a dɔn. N b'a dɔn kojugu. Nin ye fɛn dɔ de ye a bɛ dumuni kɛ ka dumuni kɛ a tɛ fa fɛn jumɛn ye. O ye dugukolo ye. Tiɲɛ don ko dugukolo tɛ fa nka an ka jaabi bɛ yen i ma s'o ma i ni baraji han. N kɔrɔ ni ce. Ça va bien. E ka kɛnɛ. Alhamdulillah. E bɛ ampoule in fɛ. Ouais. E bi Bamakɔ pont fɔlɔ i b'a yɔrɔ dɔn. Bamakɔ fɔlɔ n b'a yɔrɔ dɔn. A bɛ fa jumɛn fɛ. Babilikɔrɔni. Babilikɔrɔni a dayɛlɛ san jumɛn. Bon je ne sais pas vraiment. O cunni kan ayiwa kan bɛn. N terikɛ ça va. Ça va. Basi la. Non basi foyi tɛ n na. E bɛ ampoule i b'a dɔn. Awɔ n b'a dɔn trop. Ni gɛnna n b'a d'i ma a ka di ye. Ok. Pont fɔlɔ Bamakɔ yan i b'a yɔrɔ dɔn. Awɔ n b'a yɔrɔ dɔn. A dayɛlɛ san jumɛn. Tiɲɛ yɛrɛ la n tɛ foyi dɔn o de la. Ayiwa kan bɛn. N kɔrɔ ni ce. An cɛ. Basi t'e la. Alhamdulillah. N bɛ fɛ ka ampoule dɔ d'i ma ampoule min ka ɲi. Marque hôtesse don. E bɛ nin dɔn. An tɛ nin dɔn. Voilà nin ka dɔgɔ nka yeelen ka bon o ka di ye kɔni. Awɔ trop. Nin ye fɛn dɔ ye a bɛ dumuni kɛ ka dumuni kɛ a tɛ fa fɛn jumɛn. Ɲɔgɔnmɛ. Ɲamɛ o tɛ fɛn bɛɛ bɛ fa kan bɛn. N kɔrɔ ni ce. A b'a i ni ce. N kɔrɔ i ni ce. A b'a i ni ce. N ɲɛ dɔn basi t'e la. Basi foyi tɛ n na. I dɔgɔnin bɛna ɲininkali dɔ k'i la n'i y'a jaabi nin de ye marque hôtesse ye nin ampoule in ka dɔgɔ nka yeelen ka bon i b'a dɔn kɔni. Awɔ n b'o dɔn. Nin ye fɛn dɔ de ye a bɛ dumuni kɛ ka dumuni kɛ a tɛ fa fɛn jumɛn.
Ne bolo o ye téléphone ye. Téléphone tɛmɛna kɛrɛfɛ dɔɔni ampoule tala k'i da kan bɛ ha terikɛ i ni ce baasi la baasi foyi tɛ i bɛ nin ampoule dɔn non n b'a di ba ka dɔgɔ a yeli ka bɔ a ka di ye awɔ Bamakɔ pont fɔlɔ i b'a dɔn awɔ a dayɛlɛ san jumɛn 1957 1957 a tɛgɛrɛ bɔ fa kunna i ka ampoule minɛ voilà merci kan bɛ ha i ni ce Bante. n kɔrɔ baasi t'e la Alhamdulillah. nin de ye tɔrɔsi ye tɔrɔsi panneau solaire tile bɛ nin charger ni pili ma k'a la nin tɔrɔsi in ka ɲi dɛ e bɛ nin fɛ Ne bɛ nin fɛ. nin ye fɛn dɔ de ye a bɛ dumuni kɛ ka dumuni kɛ a tɛ fɔ a ye fɛn jumɛn A bɛ dumuni kɛ o ye tile de. tile o tuma ni suma jiginna dun Ni suma jiginna a suma bɛ dɔgɔya dɛ. n ko ye tile falen ye o kan bɛ ha n kɔrɔ i ni ce yɛrɛ bɛ yan baasi t'e la baasi foyi tɛ nɔ nin ye tɔrɔsi dɔ ye nin ko nin ɲɛ t'a la panneau de b'a kɔnɔ ɲɛma la nin ka ɲi dɛ a ka ɲi dɛ i b'a fɛ n b'a fɛ kojugu marqué hôtesse don hôtesse nin ye fɛn dɔ de ye a bɛ dumuni kɛ kojugu a bɛ dumuni kɛ ka dumuni kɛ a tɛ fɔ a ye fɛn jumɛn a bɛ dumuni kɛ kojugu mais a tɛ fa o ye yiri mɔni yiri mani awɔ yiri mɔni o bɛ dumuni kɛ de aw bɛ dumuni kɛ dɛ n'i taara bila i ka so kɔnɔ i bɛ to k'a lajɛ n'i fɔla filɛli la i bɛ t'i sigi o tɛ fa dumuni na o o y'ale ka dumuni ye a bɛ ala k'an da ma mɛn k'an bɛ ha merci n kɔrɔ ni ce n b'a n ce baasi t'e la alhamdulilayi baasi foyi t'an na ɲɛ bɛ nin tɔrɔsi in na n ɲɛ bɛ nin tɔrɔsi in na kojugu marqué hôtesse don Ousmane Traoré sisan wanɛ nin kɔni hali n'i y'a bila tile kɔrɔ a bɛ charger a yɛrɛ ma a bɛ charger nin ka di ye kɔni kojugu nin ye fɛn dɔ de ye a bɛ dumuni kɛ ka dumuni kɛ ka dumuni kɛ nka a tɛ fa o ye fɛn jumɛn ye o ye tile ni suma jiginna dun ni suma jiginna kɔngɔ b'a minɛ kan bɛn baba i ni ce i ni ce i ni baraji n b'a fɛ ka ɲininkali dɔ k'i la n bɛ nin tɔrɔsi in d'i ma kana pili k'a la dɛ a bɛ mɛn a yɛrɛ ma o ka di i kɔni an ko nin ye fɛn dɔ de ye a bɛ dumuni kɛ ka dumuni kɛ a tɛ fa o ye fɛn jumɛn ye ka dumuni kɛ ka dumuni kɛ a tɛ fa o ye fɛn jumɛn ye o ye hakili ye ala ka hakili ɲuman d'an ma o tɛ kan bɛn kan bɛn ha n kɔrɔ e ni ce baasi t'e la n b'a fɛ ka tɔrɔsi in de d'i ma hali n'i ma pili k'a la pili donyɔrɔ yɛrɛ t'a la i da ye k'a bila tile la dɔrɔn a bɛ mɛn a yɛrɛ ma marqué hôtesse don o ka di i kɔni o ka di n ye awɔ an ko fɛn dɔ b'an bolo a bɛ dumuni kɛ ka dumuni kɛ a tɛ fa o ye fɛn jumɛn ye a bɛ dumuni kɛ ka dumuni kɛ a tɛ fa o ye hadamaden de ye o tuma ne kɔnɔ fa la dun bon kɔfɛ kɔngɔ bɛ tila ka mɔgɔ minɛ quoi kɔfɛ ko t'o la bilen n'i kɔnɔ falen ko tɛna se ka dɔ wɛrɛ dun bilen o tɛ tiɲɛ ye de o kɔrɔ kan bɛn baba e ni ce baasi la baba e ka kuma tigɛ ka mɛn dɛ f'a ka mɛn de n'a ma mɛn ne tɛ e ka jaabi mɛn tan o nin ye fɛn dɔ ye a bɛ dumuni kɛ ka dumuni kɛ a tɛ fɔ fɛn jumɛn ye ne ma nin faamu o jumɛn nata ko nata nata tiɲɛ don ala ka nataw fa nka an ka jaabi bɛ yen baba e ma s'o ma dɔɔni ala ka si d'i ma ha k'an b'u fo an b'a ce nin minɛ tɔrɔsi minɛ tuma i t'a fɛ di n y'a fɛ i t'a minɛ ni gɛnɛ bɛ taa n'a ye nin ye fɛn dɔ de a bɛ dumuni kɛ a tɛ fɔ fɛn jumɛn ne hakili la o ye sɛ ye sɛ tuma dɔ la sɛ bɛ taa ka yɛrɛ kelen dɔw to yen k'an bɛ ha Cherifla filɛbaw an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo ka waleɲuman dɔn nin y'an ka tako filanan kɛnɛ ye yaala kɔnɔna na jaabi min mana bɔ o yaala kɔnɔna na n badenw an b'u jaabi dili kɛnɛ kan an kun bɛ maa min ka kɛnɛ kan o de ye an dɛmɛbaaba ye Ousmane Traoré sisan wanɛ ni bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ko hôtesse n balankɛ n balamuso an y'a fɔ aw ye électronique minɛ fɛn o fɛn bɛ yen a kuranma fara batirima kan nin bɛɛ dafalen ɲuman bɛ sɔrɔ hôtesse fɛ yen a kɛmɛ ka butiki belebeleba dɔ dayɛlɛ gitɔrɔnda la aw kama o de ye yaasa sanni bɛ se ka nɔgɔya aw ma cogo min na yanni ka se ɲarela kaburu don ma n'i tɛmɛna Farmanzi Mali buru ka tɛmɛ Ngolo Nasugu kan i bɛna hôtesse ka butiki belebeleba in i bɛna dayɛlɛlen balankɛ balamuso an y'a fɔ aw ye i mago bɛ ventilateur marqué hôtesse la ampoule marqué hôtesse frigo marqué hôtesse climatiseur marqué hôtesse nin fɛn o fɛn bɛ yen misiriw fo ka taa se ampiliw micro nin bɛɛ bɛ sɔrɔ hôtesse la
Mbadiou a yɛrɛ bi dabanani na i bɛ bulu turira la n'i taara i bɛ OTS yɛrɛ Tchounkan sɔrɔ yen butigi fila dayɛlɛlen bɛ Bala Kare ka carré la fana an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka suguw diya Ala ka garisɛgɛ ɲuman di an n'u bɛɛ lajɛlen ma Mbadiou an y'a fɔ aw ye ɲininkali tun ye fila ye ɲininkali fɔlɔ o de ye Bamakɔ pont fɔlɔ n'an b'a wele ko pont des martyrs a dayɛlɛla san jumɛn a dayɛlɛla 1957 a jaabila tigi ka domolo dilanma ɲininkali kelen min bɛ yen n'o ma jaabi an n'o to siɲɛ wɛrɛ la o de ye nin ye fɛn dɔ ye a bɛ dumuni kɛ ka dumuni kɛ ka dumuni kɛ a ti fa o ma jaabi waati wɛrɛ bɛ yen Ala ka waati wɛrɛ jira an na wassalam merci.